ma danbe dɔn dɛ. N'i taara tunga na, an b'i jugu tunga ma danbe dɔn dɛ. Salut Internet. Maliyɛnw, Malika fini mankan don. Maliyɛnw, i to n kan sigi, o tɛ wuli kun bɔ. Tiɲɛ. I jigin ka tɛmɛ, o tɛ kɛlɛ kun fana bɔ dɛ. Maliyɛnw, ni anw sigilen ko kura tuguni. Comme an ye layidukan ninnu ta aw ye cogo min na, ko n'an tigɛ dara ko ko kisɛ kan, an bɛ bɔ ka n'o di aw ma internet in kan, f'a aw k'a dɔn fɛn min bɛ ka tɛmɛ aw ka jamana kɔnɔ. Maliyɛnw, ko faso in binna. Maliyɛnw, ko jamana in binna. Maliyɛnw, ko Bamaliba binna. Maliyɛnw, ko an fa danbew, ko an ba danbew, an kɔrɔkɛ danbew, olu binna. Ko nin ye siranɲɛ ko ye, nin ye makari ko ye, nin ye kumasuli ko ye, nin ye anw ka danbe tiɲɛ ko dɔ ye. Maliyɛnw, nin y'an bolo ye tuma o tuma, fo an ka na ka na ko dɔ de di aw ma, aw ka se k'a dɔn fɛn min bɛ ka tɛmɛ aw faso kɔnɔna la. Sɔntɛ, n'an y'a da nin cɛ kelen kelen ma, n'an y'a da nin muso kelen kelen ma, walahi anw bɛ sa kunfiya la. Maliyɛnw, u ye ko caman dogo an na. U ye anw kɛ baganw ye, ka anw don dugu jukɔrɔ, ka ban ka tila ka anw hakili don dugu jukɔrɔ, k'u sen da o kan k'o tereke ni k'o nɔni dugu la kosɛbɛ. Nka maliyɛnw, ko kow ma taa, kow tɛ taa, anw yɛrɛ tɛ taa, wa an bɛ yan. Ni ko o ko bɛ yen ni o kɛlen don ka aw kamana gan, maliyɛnw, an bɛ bɔ ka n'o fɔ aw ɲɛna, fo aw ka aw ka tata bɛɛ ta aw la ka ban n'a tɔ tora min ye. Fasoden jugu, faso kunmasuludenw, olu nana tɔ ta. Maliyɛnw, bi an bɔ kan tiɲɛ yɛrɛ la, an balima dɔw de bɛ yen, u sɛgɛnnen don kosɛbɛ, u tɔɔrɔlen don, wa ɲɛni sugu bɛɛ talen don ka da u kan, u bɛ Sɛnɛgali jamana kan. Maliyɛnw, ala ni sɛgɛn ani ɲani bolo, u y'u jilaja cogo sugu bɛɛ la walasa u bɛ se ka an lasɔrɔ cogo min na, k'u ka degun fɔ an ɲɛna, an ka se k'a fɔ diɲɛ mɔgɔw ka bɔ a kalama. Nka maliyɛnw, ko hinɛtɔ ko, makaritɔ ko, maliyɛnw, jigitiɲɛ ko ani dabaliban ko. Maliyɛnw, an tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin dɔw bɛ kɛ an ka karangaw kɔfɛ. An tun t'a kalama k'a fɔ an baden dɔw bɛ sɛgɛn na diɲɛ ɲɛfɛ tan. Maliyɛnw, ni y'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ɲininka, u bolo ko diɲɛ dan ye mobiliba ninnu ye, u bolo ko diɲɛ dan ye dulokiba, fugulanba, jalamuguba, ka tila ka ban ka bereni dɔ minɛ i bolo k'i waso k'i yanga n'o ye. N'i ye ninnu ɲininka, u b'a fɔ ko diɲɛ dan ye fara in kɔnɔna de. Nka maliyɛnw, walahi diɲɛ dan tɛ yen ye. N'a y'aw sigi ka bi k'aw tulo majɔ k'a lajɛ maliyɛnw bɛ sɛgɛn min na diɲɛ ɲɛfɛ, a bɛna dɔn k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ foyi la fasoden juguya kɔ, u tɛ foyi la faso kumasuludiya kɔ, u tɛ foyi la faso ŋanamuŋanamu, kalabanciya, waso, nɛngarabaya, sintigɛjɛya. Faden bɛ ka dugu ci ka faso jɔ, baden bɛ ka dugu ci ka faso jɔ, jɛɲɔgɔn bɛ ka dugu ci ka san ci ka faso jɔ. Aw de dalen don fasoden juguya ani faso kumasuludiya la. Anw de tun ye aw to yen jamana in kɔnɔ, anw de tun ye aw to yen faso in kɔnɔ, anw de tun y'an kɔ don aw la faso in kɔnɔ, k'aw to yen aw ka denw balo, k'aw to yen aw ka mobilibaw san, k'aw to yen aw ka tɛsibaw jɔ, k'aw to yen aw ka vilabaw jɔ, k'aw to yen aw ka taga vacances kɛ diɲɛ ɲɛfɛ, k'aw to yen aw ka tila ka taa Makan, ka taa hiji, ko tɔgɔ ye ko silamɛya dɔ, ka faso ci, ka faso ŋanamuŋanamu. Anw de tun y'aw to yen. Nka n'aw ye den, n'aw falen don aw ba sin la, aw tun bɛ bêtise minnu kɛ fɔlɔ la, a ye segin o kan, a ye segin o kan. N'aw ye den ye, a ye segin o kan. Fa tɛ mɔgɔ la, bɛɛ n'a minɛ ko don. N ko fa tɛ mɔgɔ si la, bɛɛ n'a minɛ ko don. An de tun y'aw to yen, k'aw to yen ko parce que k'aw bɛ se ka faso in jɔ, k'aw to yen k'an jigiya dɔ ta ka da aw kan, k'aw to yen an denw ka tila ka u jigiya ta ka da aw kan. Aw ma kɛ foyi ye faso cila dangarabaw kɔ, fasoden jugu ninnu. Nka a tɛ bɔ nin génération na ka génération wɛrɛ sɔrɔ. Aw bɛ dan nin génération in na ni nin b'aw wa ka na aw jɔ k'aw bila à nu devant vos femmes, k'aw aw bila à nu devant vos enfants, k'aw bila à nu aw fa ɲɛna, aw ba ɲɛna, aw kabilaw ɲɛna, aw jɛɲɔgɔn ɲɛna, wa k'a yira aw la k'aw ɲɔgɔn fasoden jugu, faso kumasuludenw. Abdramane Sylla, le président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, l'ambassade du Mali au Sénégal, a y'aw tulo majɔ ka ɲa. Mali ka fitiri mankan don. Ne t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ Mali y'aw bila ka taga tourisme la walima u y'aw bila ka taa vacances la diɲɛ ɲɛfɛ. Nka ni ninnu bɔra ka kuma nin kɔfɛ tuguni, n bɛ bɔ ka baara siri aw la fo k'aw sa, aw tɛ bɔ o da fɛ. Fo k'aw sa, fo k'aw sa, fo k'aw sa, a b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ, ko fɔlɔ aw tun b'aw se kɛ, fɔlɔ aw tun b'aw sago kɛ, fɔlɔ aw tun min ka di aw niko ye, aw tun b'a kɛ fasokɔnɔdenw na. Nka bi o tile banna, na aw bilala jamana baara kama, a b'a kɛ tilennenya kan, a b'a kɛ aw se bɛɛ la, wa a b'aw kɛ aw wasi bɛɛ la. Nka jamana ka wari di aw ma, jamana ka aw sara, jamana ka tila k'a jɔ aw ka charge kɔrɔ, ka baara dɔ kalifa aw la, n'o de ye ka aw janto maliyɛndenw na diɲɛ ɲɛfɛ, walasa u bɛ se ka degun o degun sɔrɔ, a ka se ka na u ma ni dɛmɛ ani hakilina ɲumanw ye. Aw de dalen don diɲɛ ɲɛfɛ manamana ko ko la. Nka ni n bɔra nin sen, ni n bɔra nin sen, n bɛ baara da aw kan fo k'aw sa, fo k'aw sa, fo k'aw sa, a ti bɔ aw kɔnɔ. Wa maliyɛn bɛɛ b'a dɔn, Mali denmisɛnnin b'a dɔn, Mali makɔrɔba b'a dɔn, Mali npogotiginin b'a dɔn, Mali cɛmisɛnnin b'a dɔn, wa Mali cɛkɔrɔbaw bɛna dɔn a ye denkɛrɛte sugu min ye. Nka maliyɛnw, bi ta tɛ ninnu ye. Bi n tɛ ɲɛsin ninnu ma, n bɛ ninnu to u ka boli dɔɔni dɔɔni, n bɛ ninnu to yen, n bɛ sɔrɔ ka k'u la ɲɛfɛ, n b'u gosi, n b'u gosi, n b'u gosi pewu, fo k'u sa, fo k'u sa, fo k'u sa. Malankolon, jamana b'a kalifa don aw la, jamanadenw bɛ kalifa don aw la. don bobara yɛrɛ yɛrɛ la diɲɛ fɛ. Maliyɛnw, k'a fɔ ko maliyɛn den dɔw de bɛ diɲɛ fɛ, ko faso den dɔw de bɛ diɲɛ fɛ, ko jamana kɔnɔ den dɔw de bɛ diɲɛ fɛ, k'u bɛ nin tɔɔrɔ ni nin sɛgɛn ni nin ɲani de la, ko jamana ɲɛmɔgɔw sigilen don u ka palais kɔnɔna la, k'u sigilen don u ka fauteuil kan, k'u sigilen don u ka mobiliba kɔnɔ, k'u sigilen don u denw kɛrɛfɛ, k'u sigilen don muso kɛrɛfɛ, ko wa muso jɛmanw, k'u sigilen don hakili bɛn jamana wari dunda dɔrɔn ma, k'u hakili bɛn jamana ŋanamuŋanamu dɔrɔn ma, k'u hakili bɛn u bɛ se ka jamana kun ci cogo min na, ka jamana cɛ ci u ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ sira ye. Maliyɛnw, ko cɛw mana boli togo togo, u bɛ taa jɔlen sɔrɔ u ɲɛ. O tuma, salut.